Tene me kalo kilena ni samba flani muga ani woro DMS TV channel amso ni choni yatuma ayo bismillah DMS TV sanfɛ foli antanu ban kan bagana lam bago bela jire meli kono ani meli koka ako don kibaru ni o wakati sele salanga dasi anga bi kula fon ba mani ko lu do kloka abe wa kina jigi ko se ga de meni kuno funan kanina charlani ko kilna o dia kina jorla bale ko fe bi kuno fon ba mambulu ni ko lu do kloka do betalike kasangani aka jamana kala kana ko la harame wakati mne na fako bimi aka mali fintigi la ko luche sin mesanga an wakati jamana ila kana sabatilla horade ko na kuma be to wata operation ke jamana fatana ni beljila hoko ukunde la ko don tamenu yera ko na ko mi aka mali fintigi la ko ku fara ko keni kanyishi ba ma ci wale je kulu ma do yera ko ma mali ali di Mauritania ka frontière la fara ko mi yera ko ma to ko lo tan kada ka fara ko yera ko na ba ma ci wale ma chama fakara aka mali fintigi la ko fe wachendu na uwa mina chama fenena fo bela jelen ba kala ma juma Afrika lo kile muga anduru temene samba flani muga anora binkani wale mi yera kon kera aka mali jamana kona na bela jele yera kon kusigile na ka komi aka mali kirti la moyo ko kutna na ko yera kon tota oko ne la juma temene me kala kile folo samba flani muga anora mi yera kon aka ba mako tibna militaire procureur de la république yera kon ale boroni ka communiquer mo kona na ila selike ko sega sega baro yera kon damna ni ataki ko yera kon okomna ko me wakati mna na foko bi ko complice do yera kon bokera ulu kalama ka ba ko wa umani yera kon na ida na o complice ni yera kon na ko politique ma wala wa mi yera kon e fintigi la ka do ulu bala do ara dili no do be barala aka arme kon na wa do yera kon fene be retraite yera kon na kasangani malika la fasali ministre koroni o général d'armée Sadio Kamara kasangani aleka saya yera koni bamachi wali mauka binkani wali sife mikera Afrika lokli mo anduru temene samba flani mo an wora koni ala kafo ko juma temene meka lokli folo samba flani mo an wora mi yera koni Guinée kono hilale délégation wuli ka bo aka jamana konana ni kana ka condolence yera koni ke kanyeshi mali jamana mani wakati gelen konana juma tamene meka lokli folo samba flani muga anora mi yera kona ka mali gouvernement mawlu borani kala silike kaira kafo kame wakati mne na foko bi ko mi yera kone kame siterno dunia ka mali jamana konana kala so baro do continue ko ukumne na don tamenu yera kona kame siterne ke meshege ani ko boyan ko bela dil dunga aka mali jamana konana ni aka mali autorité lu be fega fere bela jela te wala saba ma ci wale mo bu ka wale jugu ni rekon musa ka borom da ka o era kon te ula oko mi era de konna Afrika lo kle mo an kon to temene samba flani mo an wor la seli era kon kera aka jamana tele so bala ka fo ko mi era kon aka mali sor ko ministre ni oye alu seni sanu era kon ko ale décision kura era kon ta décision kura mi era kon aka mali jamana kon na manani era kon bino ni bisika ka ula ka fo ku era kon bamba ci wal ma ko plus ko wal ma ko bamba ci wal ma do ko mi yera koni aka mali autorité ye kali sobna na continuer kani man yera kon ka soro ali no ka waru bela jile yera kon jeli mali jamana kon na wala sama kan na sega wa waru yera kon ta ko ke ka bamba ci wala yera kon juwa ma do jamana en kon nana wala sami yera kon e bamba ci wala mauka binkana wala ale la kana bale ka sega o yera kon kele mi yera kon e ga o region gouverneur yera kon ale décision kura yera kon ta a region kon na décision mi yera kon na ira ka fo kame wakati mne na fo ko bi ko bo ma fesuwa do yera kon be no mi yera kon e ga region ko yamadate o bo ma fesuwa yera kon bulu ni ka boli ga region kon na shufela erdo yera kon ni no cherla Uganda jamana kona na chemi yera koni demsen nani yera kon fa crash do yera kon kona na koni ala kafo ko juma temene meka lokli folo samba flani mo an woro kali ka kiliti ge baro yera kon kunchara Uganda jamana kona na komi yera koni Uganda kiliti la mo ku ni ma ko foli yera kon kona ni pena moni yera de konna ne kuna fo bande be ambulo korobi amna mon wala o bido kibar konna ko don tameno yera konna mi yera konna kama li fintigi la ko sanfe kele kem no yo ulu kumbe jamana la kola sili barolo ko sanfe kele kem no yera konto jamana la kola sili barolo trabo bamba ci wali jagulu ma do yera konka munu kumbe mali ale ni Mauritania ka frontière yera konna ko wa mi yera konna aka fintigi la ko sanfe kele kem no yo farabu kene ganyeshi ni bamba ci wali jagulu man ma frontière ni na susu yera konka ko fulani kuna fune yera kon charla Afrika ko ma wara de kon fo ko na yera ka fo kon opération mi yera kon kera mal fintigi la ko yera kon fo ko opération yera kon kera
sababu ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci walima o la ka d'a kan a ye tiɲɛni don banbaci walima ka logistique la kosɛbɛ. Afrika kɔri maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko banbaci walima minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ Mali ale ni Mauritanie ka frontière yɛrɛ kɔnɔna ko banbaci walima minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ maa 200 bɔ ko ani banbaci walima ninnu u kun accompagné yɛrɛ kɔni don moto 150 de la ale ni mobili caman ni o mobili nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun falen don maramafɛnw de la ni o maramafɛn yɛrɛ kɔnɔna pick-up dɔ tun bɛ ni pick-up yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Canon Zu 23 yɛrɛ de kɔni tun bɛ yen nɔ ni o ye maramafɛn jugumanba dɔ yɛrɛ kɔni a kɔni yirala k'a fɔ ko ni banbaci walima minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ Mali ale ni Mauritanie ka frontière la ko ni fɛn jugumanba nin yɛrɛ de kɔni tun bɛ o bolo bisiya kɔni bɛ ka kɛ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ni banbaci walima nin yɛrɛ kɔni k'u bɔra Mauritanie jamana de kɔnɔna na ni kana Mali jamana kɔnɔna na ko wa wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna kari ɲɔgɔnna min tɛmɛna banbaci walimaw ni an ka Mali fintigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ la ko min an ka Mali fintigilakaw olu ye dadigi kɛ banbaci walimaw la n'u caman yɛrɛ kɔni fagara ko banbaci walima minnu yɛrɛ kɔni kun bɔlen filɛ ni Mauritanie kana Mali jamana kɔnɔna na k'u kun bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni kana fara o groupe maa tɔw de kan ka d'a kan tiɲɛni caman yɛrɛ kɔni kun donna o kun an ka Mali fintigilakaw fɛ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kelen ni ka banbaci walima nin yɛrɛ kɔni localiser kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min yɛrɛ kɔni an ka fintigilakaw ye k'u ye ordre di sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ma ko ka faraku kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima ninnu ma o de kɔfɛ sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye faraku jugumanba kɛ ni ka ɲɛsin ni banbaci walima ninnu ma ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko bilan girira la kosɛbɛ banbaci walimaw ka fanfɛla la ka d'a kan a kɔni yirala k'a fɔ ko faraku in kɛra sababu ye ni ka banbaci walima 150 faga ko moto 70 boyan kɔ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛna ko mobili min tun bɛ banbaci walima nin yɛrɛ kɔni bolo n'o mobili yɛrɛ kɔni kun falen don maramafɛnw yɛrɛ kɔni na ko caman yɛrɛ kɔni tiɲɛna ni faraku in senfɛ ni kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni k'u b'u profiter frontière yɛrɛ de kɔnɔna ka d'a kan u b'a dɔn k'a fɔ ko frontière yɛrɛ kɔnɔna contrôle ba tɛ yen nɔ k'u b'u profiter nin yɔrɔ nin yɛrɛ de kɔnɔna k'u fara ɲɔgɔn kan k'u lafiya ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka segin ka na attaque kuraw yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔna na nka min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲumanw kɔni kɛra sababu ye ni banbaci walima ninnu ka laɲini yɛrɛ kɔni ma sabati ka d'a kan u kun bɛ ka groupe wɛrɛw bɔ Mauritanie jamana kɔnɔna ni kana n'u ye an ka Mali jamana kɔnɔna k'o fara u ka maa tɔw yɛrɛw kan nka min an ka Mali fintigilakaw ye taa tugu la frontière yɛrɛ kɔnɔna f'u bolila ka segin avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 attaque minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin an ka Mali localité caman yɛrɛ kɔni ma ni o dɔw yɛrɛ kɔni na an ka jamana nimayɔrɔba dɔw bɛ o la ni o ye Bamako ale ni Kati ye o attaque yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Bamako tribunal militaire yɛrɛ kɔni ale ye décision yɛrɛ kɔni ta ko ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ attaque ko yɛrɛ kɔni kan communiqué la min carila juma tɛmɛnen mai kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Bamako tribunal militaire procureur de la république ye ale kɔni a yira k'a fɔ ko attaque minnu kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na dɔw tɛmɛnenw na ko yɛrɛ kɔni kɔfɛ ale ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ k'o sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ na a yirala k'a fɔ ko attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilaka dɔw yɛrɛ kɔni sen donna la dɔw fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ retraite la dɔw fɛnɛ kun radier yɛrɛ kɔni kun ko ni nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sen donna ni attaque yɛrɛ kɔni na ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni jaabi fɔlɔ y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilaka dɔw bɛ n'olu bɛ fintigilakaw cɛla n'u bɛ baara la k'olu dɔw sen b'a la k'an ka fintigilaka kɔrɔ dɔw fɛnɛ sen b'a la ni o dɔw radiera ko maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ olu ye banbaci walima nin yɛrɛ kɔni dɛmɛ ni binkani wale yɛrɛ kɔni labɛnni na min kɛra ni ka ɲɛsin Mali jamana yɛrɛ kɔni ma procureur ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'i da se maa minnu yɛrɛ kɔni ma ni a kɔni yirala k'a fɔ k'olu kɔni ye banbaci walima ninnu dɛmɛ u ka ni attaque kɔnɔna na o maa dɔw yɛrɛ kɔni na dɔw b'a la o maa ninnu yɛrɛ kɔni ye Alassane Diallo ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Abedi yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen kun ye fintigilaka radier an ka Mali jamana kɔnɔna na ko nin don kofɔlen na attaque min kɛra ni ka ɲɛsin Kati kan yɛrɛ kɔni ma ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni fagara k'a yirala k'a fɔ k'ale kɔni kun sen bɛ ni attaque na ko wa a ye banbaci walima ninnu dɛmɛ attaque yɛrɛ kɔni labɛnni na Sergent Jakarija Sojo ni ale ye fintigilaka ye min kun bɛ baara la an ka fintigilakaw cɛla adjudant Musa Diagne yɛrɛ kɔni fo ka taa se Soyiba Jara yɛrɛ kɔni ma ni ne ye fintigilaka ye an ka Mali jamana kɔnɔ na min kun bɛ retraite yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye procureur la ale y'a yira k'a fɔ ko dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni bɛ ale bolo min b'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu yɛrɛ kɔni sen donna ni binkani wale in na ko ye banbaci walima nin yɛrɛ kɔni dɛmɛ attaque in labɛnni ale ni a kɛli la an ka Mali jamana kɔnɔna na procureur ma dan dɔrɔn ma communiqué in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko a kɔni ye dalilu fɛnɛ sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ k'a ka Mali jamana kɔnɔna na ko politique maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ sen donna ni attaque in yɛrɛ kɔni labɛnni na ni o politique maa nin yɛrɛ kɔni na
la Dr Umar Mariko yɛrɛ kɔni bɛ o la ni ko ye politique ma ka Mali jamana kɔnɔ n'an bɛ wagati min na fɔ ko bi man yɛrɛ kɔni boli bɛ n'a bɛ Faransi jamana de kɔnɔna na procureur ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kan bɛ wagati min na fɔ ko bi ko maa dɔw yɛrɛ kɔni minɛna ni maa ninnu yɛrɛ kɔnɔna ko nka dɔw yɛrɛ kɔni olu bolilen don ko an bɛ wagati min na fɔ ko bi min ye an ka lakana tigilamɔgɔw ye u kɔni bɛ ka ni maa ninnu yɛrɛ kɔni nin teliya la ɲɔni u ka boli ka bɔ jamana in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye parquet hali bɛ an ka Mali fintigilakaw fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sɔn donna sɛgɛsɛgɛli baara in na a b'u fo u ka cɛsirilen don ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération in senfɛ wa a bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta ko nin sɛgɛsɛgɛli baara in kan ka kɛ sariya kɔnɔna na cogo min ko min yɛrɛ kɔni olu procureur k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana sariya labatoli de kɔnɔna na wa a bɛ hakilisi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw kan ka to lamɛnni dɔrɔn na ko min yɛrɛ kɔni olu procureur yɛrɛ kɔni ni kunnafoniya kura fɛn fɛn carila nin ko in yɛrɛ kɔnɔna k'a bɛ bɔ ni k'o da maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi juma tɛmɛnen bɛ kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛma ye ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ale kɔni ni Guinée Conakry ka délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ni Guinée Conakry ka délégation yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔlen kun don général Amara Kamara yɛrɛ de kɔni fɛ Guinée ka délégation min yɛrɛ kɔni nana an ka Mali jamana kɔnɔna na délégation yɛrɛ kɔni kun nana Guinée jamana kɔnɔ don ale ni Guinée autorités bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni k'u ka condoléances kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma an ka lafasali ministre ka fagali ko yɛrɛ kɔnɔ ni o ye général d'armée Sadio Kamara ye ni o ma kofɔli yɛrɛ kɔni ka fagali yɛrɛ kɔni kɛra avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 attaque dɔ senfɛ kɛ min yɛrɛ kɔni kɛra Kati cercle kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛmaa ni Guinée ka délégation yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Guinée Conakry ka ministre des affaires étrangères ni o ye Mori Sanda Kuyate ye ale kɔni bɛ sinsin ka kosɛbɛ ko sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry ale ka solidarité yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana ye ko wa halisa Guinée Conakry ale ni Mali yɛrɛ kɔni a ka kan u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ jɛɲɔgɔnya min tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ale ni teriya ni badenya min yɛrɛ kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la kabini wagati tɛmɛnenw na halisa k'o jɛn yɛrɛ kɔni tɔ sinsin kosɛbɛ o ko jaabi la min y'an ka furancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale y'a ka wale ɲuman dɔ kɛ ni ka ɲɛsin Guinée Conakry ka délégation in ma wa a bɛ a ka foli ka kɛ ni ka ɲɛsin Guinée Conakry ka délégation yɛrɛ kɔni ma k'u ka taa ale ka foli yɛrɛ kɔni lase Guinée Conakry jamana ɲɛmaa ma ni o ye général Mamadi Doumbia ye an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Guinée Conakry k'a ka délégation bɔ a ka jamana kɔnɔna ni ka na fɔ Mali jamana kɔnɔna na o b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Guinée ale ni Mali yɛrɛ kɔni ko badenya jɛɲɔgɔnya yɛrɛ de kɔni bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ kɔni ko wagati gɛlɛnw kɔnɔna u bɛ ɲɔgɔn jukɔrɔma don juma tɛmɛnen bɛ kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka gouvernement ma olu kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni tajimafɛnw yɛrɛ kɔni donni an ka Mali jamana kɔnɔna na k'alisa ko baaraw bɛ ka continuer kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye camion citerne 830 ani kɔ bonya kɔ k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka na don an ka Mali jamana kɔnɔna na an ka gouvernement yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence ale ni an ka police nationale mɔgɔw ka bolo di ɲɔgɔn ma ko yɛrɛ de kɔni na kɛ sababu ye ni camion citerne 830 ani kɔ bonya kɔ min yɛrɛ kɔni donna an ka Mali jamana kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ o bɛɛ lajɛlen ka bila ka taa station service ma o yɛrɛ kɔni yɔrɔ la walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko gɛlɛn o kana na an ka Mali jamana kɔnɔna na togoya si la jamana kɔnɔdenw ka se ka tajimafɛn sɔrɔ sanga ani wagati u sigiyɔrɔw la ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw de olu yɛrɛ de kɔni ni camion citerne yɛrɛ kɔni escorter ni k'u bɔ u ta yɔrɔ la fo ka don n'u ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ko wa ko in b'a yira k'a fɔ ko min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsiri bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ an ka jamana tajimafɛnw bɛ don yɔrɔ min na k'o yɔrɔw lakana walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛnw ka se ka sɔrɔ an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ kɔni an ka gouvernement ma olu bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka opérateur économique yɛrɛ kɔni ma k'u ka to basigi kɔnɔna na ko maa si kana na jawuli kɛ nin ko in na ko bɛɛ lajɛlen ka continuer i ka baara yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko donna Mali jamana kɔnɔna na wa direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence olu ni an ka police nationale ma o kɛn bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni tajimafɛn in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka escorter ni ka taa di station ma o yɛrɛ kɔni ma wagati tɛmɛnenw na an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni kun kɛn bɛ ni ka an ka jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni maa naani yɛrɛ kɔni ka sɔrɔfɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni geler ka da ka bisiya bɛ kɛ k'a fɔ ko ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ko ni banbaci walima u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo walima ko banbaci walima o don wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorités kɔni ye décision ta décision min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ dɔ fara ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ka sɔrɔfɛnw geleli yɛrɛ kɔni ka an ka jamana kɔnɔna na ni an ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni olu ye kalo 6 yɛrɛ de kɔni fara ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ka sɔrɔfɛnw yɛrɛ kɔni geleli ko la an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ye nin kɛ ni ka ɲɛsin maa naani ma bisiya bɛ kɛ ni maa naani na k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ u ni banbaci walima o de ni ɲɔgɔn cɛ ni décision yɛrɛ kɔni taara an ka Mali sɔrɔ ko ministre de fɛ ni o ye Aliou Seni Sanu ye wa a bɛ décision yɛrɛ kɔni ta ko min yɛrɛ kɔni o ko min na o de ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorités olu bɛ ka fɛɛrɛ min latigɛ walasa banbaci walima o jukɔrɔmadonni ni wariw yɛrɛ kɔni dili
ministre u ma ka o kɛlɛ min ye sɔrɔko ministre ale ye décision in ta o ko o ko minɛ la ni décision min talen filɛ nin ye sɔrɔko ministre fɛ décision yɛrɛ kɔni ta kun de ye walasa ni maa naani nin yɛrɛ kɔni ka olu bali u b'u ka wariw yɛrɛ kɔni ta ni ka banbaciwale maaw ka baara nin yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don walima u k'u ka sɔrɔfɛnw yɛrɛ kɔni ta k'o don banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni na ko in kɛ kun de ye walasa ka se ka o bali an ka Mali jamana kɔnɔna na sɔrɔko ministre yɛrɛ kɔni bolo nɔ bila nin décision yɛrɛ kɔni sɛbɛn na avril kalo tile 28 wa avril kalo tile 29 tɛmɛnen san 2026 décision yɛrɛ kɔni carila an ka jamana kunnafoni soba yɛrɛ kɔni ka dɔn kibaru la ko nin décision yɛrɛ kɔni taara ni ka ɲɛsin maa naani minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye Jalo Mahamudu Ibrahim ni ale tɔgɔ dɔnnen don ni Undo yɛrɛ kɔni ni bisiya bɛ kɛ k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ ale ni banbaciwale jɛkulu G6 maaw ni ɲɔgɔn cɛla la Sandara Lasina ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Lasinajan yɛrɛ kɔni ni bisiya bɛ kɛ k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ ale ni banbaciwale jɛkulu État islamique au Grand Sahara maaw ni ɲɔgɔn cɛla la maa fila tɔ ninnu a yirala k'a fɔ ko kabini san 2025 wagati k'olu yɛrɛ kɔni k'a sɔrɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen jɛlen don an ka Mali autorité fɛ kala ka bɔ kɛra kalama k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya bɛ olu ni banbaciwale maaw ni ɲɔgɔn cɛla o maa fila tɔ ninnu yɛrɛ kɔni ye Ould Ahmed Fawaz Ould Ahmed ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Ibrahim Diste Jalo Amadou Ousmane ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Jalo Burema ala yɛrɛ de kɔni an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a kɔni yɛrɛ k'a fɔ komi yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité kɛmɛ ni ka ni maa naani yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen jɛlen an ka Mali jamana kɔnɔ na walasa ka se ka u bali u ka banbaciwale maaw jukɔrɔma don u ka walejuguw la ni décision min talen filɛ nin an ka Mali sɔrɔko ministre fɛ ni o ye Aloceni Sano o kɔni b'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ni maa naani yɛrɛ kɔni u tɛ se ka u ka compte bancaire la sɔrɔ wari minnu b'a kɔnɔna na u bolo tɛ se ka da o kan walima bien fɛn fɛn b'u bolo a kɛra sow ye a kɛra mobiliw yɛrɛ kɔnɔ u bolo tɛ se ka da o si kan Mali jamana kɔnɔna na ni kalo 6 kuntagalen yɛrɛ kɔnɔna na an ka autorité yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ ko ni mesure yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka continuer ka pression yɛrɛ kɔni kɛ maaw kan ni bisiya bɛ kɛ o man na k'a fɔ ko u jɛɲɔgɔn yɛrɛ kɔni banbaciwale maaw de ye ka sanga ni banbaciwale maaw ka binkani wale yɛrɛ kɔni cayala an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Gao région gouverneur ale ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka mesure kuraw yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ka se ka dankari banbaciwale maaw ka attaque yɛrɛ kɔni na ka sanga ni banbaciwale maaw ka attaque yɛrɛ kɔni cayala kosɛbɛ Gao région kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Gao gouverneur yɛrɛ kɔni ale ye mesure kuraw yɛrɛ kɔni ta mesure kura minnu yɛrɛ kɔni ta kun de ye walasa ka se ka lakanako tɔ yɛrɛ kɔni sinsin ni région in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye général de division Musa Traoré yɛrɛ kɔni ye ni ale de ye Gao région gouverneur ye ale kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ko sufɛla yɛrɛ kɔni na bolimafɛn suguya dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko olu interdilen don ka bɔ ye Gao région yɛrɛ kɔni kɛnɛmana na ni heure ninnu na ko k'a daminɛ mai kalo tile fɔlɔ ni ka taa bila fo mai kalo tile 30 la san 2026 ko bolimafɛn suguya caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu tɛ se ka circuler bilen Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 19 na ni ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 la ko fleuve Niger yɛrɛ kɔni sanfɛ pinasiw fo ka taa se kurun yɛrɛ kɔni ma ko a yirala k'a fɔ k'olu si yɛrɛ kɔni kana na boli ji yɛrɛ kɔni sanfɛ ko nin fɛn nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jɔ bada kɛrɛfɛla la ni heure ninnu na ko sira yɛrɛ kɔni sanfɛ bolimafɛn sen saba ni olu welelen don kosɛbɛ Gao région kɔnɔna na ko Barbarita ale ni moto belebelebaw k'a kɔni yiralen don k'a fɔ ko ni heure kofɔlen ninnu na ni o de sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 19 ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 la ko ni bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni na a ɲinilen don u fɛ u kana na ye Gao région kɛnɛmana yɛrɛ kɔni na bilen Gao région gouverneur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni utiliser don kuma dɔw la banbaciwale maaw fɛ walasa ka se u ka déplacement yɛrɛ kɔni kɛ teliya yɛrɛ kɔni na ale ni k'u ka binkani walew yɛrɛ kɔni kɛ ko yɛrɛ de kɔni na ale ye décision ta ni bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni tɛ boli a ka région kɔnɔna na sufɛla yɛrɛ kɔni na ko force de défense et de sécurité maaw ko yamaruya bɛ olu dɔrɔn yɛrɛ de kɔni bolo ni ka ye Gao région yɛrɛ kɔni kɛnɛmana na sufɛ yɛrɛ kɔni ko opération dugukolo ko théâtre S commandant ko gouverneur kɔni yamaruya di ale dɔrɔn yɛrɛ de kɔni ma k'a ka fɛɛrɛ latigɛ décision min yɛrɛ kɔni talen filɛ ni Gao région kɔnɔna na décision yɛrɛ kɔni ka labato Gao sigibaa maaw fɛ ko maa o maa i kɔni ye décision yɛrɛ kɔni mɛn o n'a ta o ta i y'i tulo jani ka bɔ i ka ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni nin su heure kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'i k'a dɔn k'a fɔ ko ni bolodali kan ko min ye sanction ye ko bɛ ta k'i sɛgɛrɛ ni mesure min yɛrɛ kɔni talen filɛ ni Gao région gouverneur fɛ o mesure yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali autorité ka cɛsiri baaraw la u bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka lakana sinsin kosɛbɛ an ka jamana nɔrɔya fanfɛla la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin yɔrɔ in na an b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bolimafɛn sen sabatigiw pinasiw fo ka taa se piroguw ale ni moto belebelebaw yɛrɛ kɔni ma k'a laɲininen ninnu fɛ k'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 19 la ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 la k'u kɔni kana na ye kɛnɛmana na Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Uganda jamana kɔnɔna na
États-Unis ka jamana kɔnɔden dɔ ni nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔdugu yɛrɛ kɔni Uganda de ye. A kɔni yirala k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 30 san 2026 k'ale kɔni condamnera à mort ka d'a kan k'a ye denmisɛnnin fitinin 4 yɛrɛ kɔni faga ni muru turulen denmisɛnnin 4 nin yɛrɛ kɔni na crèche dɔ yɛrɛ kɔnɔ na ni o crèche yɛrɛ kɔni bɛ Uganda faba yɛrɛ de kɔnɔ na. Christopher Okello Union a yirala k'a fɔ ko ale minɛna avril kalo tile 2 tɛmɛnen san 2026 o y'a sɔrɔ maa kofɔlen tun bɛ ka essayer ni ka boli ka bɔ Kampala crèche yɛrɛ kɔnɔ na ni a yirala k'a fɔ ko ni crèche kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ na a kun ye denmisɛnnin 4 yɛrɛ de kɔni faga ko denmisɛnnin nin yɛrɛ kɔni si b'a bɔ kalo 15 la ni ka taa bila san 2 ani tila yɛrɛ de kɔnɔ na. Procureur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Christopher Okello Union ni nationalité 2 yɛrɛ de kɔni bɛ a bolo ni o Uganda ale ni États-Unis ta ye ko wagati min bolo bɛ da nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan a sɔnna ma k'a fɔ k'ale bɛ ka accuser fɛn min na ni o de ye k'a ye denmisɛnnin 4 min faga ko tiɲɛ don k'ale y'o kɛ ko a ye o kɛ ka d'a kan ale kun dalen don a la k'a fɔ ko n'a ye nin denmisɛnnin 4 nin yɛrɛ kɔni faga k'o bɛ kɛ saraka ye n'o bɛna kɛ sababu ye n'ale bɛna wari yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka kɛ waritigiba ye. Affaire yɛrɛ kɔni sera tribunal yɛrɛ kɔni ɲɛma ni maa kofɔlen tilala k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni t'a la k'ale bɛ ka accuser fɛn mun na k'a kɔni ma olu kɛ ko ka sɔrɔ ko daminɛna maa kofɔlen kun sɔnna ma k'a fɔ k'a ye o kɛ ko wa a y'a kɛ walasa ka se ka kɛ waritigi yɛrɛ de kɔni ye. Kiiritigɛ yɛrɛ kɔni baara kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni accuser in ka avocat yɛrɛ kɔni olu kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni olu ka client n'o ye Christopher yɛrɛ kɔni ko fa yɛrɛ de kɔni wulila la ko in wagati k'a kun bɛ ka min kɛ k'a tɛ o dɔn nka min yɛrɛ kɔni kiiritigilamaw y'a yira k'a fɔ k'u tɛ sɔn o kuma yɛrɛ kɔni ma ko tiɲɛ foyi t'a la ko maa in kun ka kɛnɛ kosɛbɛ wagati min a b'a ka wale in kɛ ka d'a kan ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni ye denmisɛnnin 4 nin yɛrɛ kɔni faga cogo min yɛrɛ kɔni na o b'a yira k'a fɔ k'a kun ye ko in yɛrɛ kɔni labɛn ɲɔgɔn na a k'a kɛ de ko dun yɛrɛ kɔni na maa si tɛ se k'a fɔ ko fa yɛrɛ kɔni kun bɛ nin maa kofɔlen in na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni condamné peine de mort yɛrɛ de kɔni na wale in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ tribunal in kɔnɔna na olu ye tɛgɛrɛba yɛrɛ kɔni fɔ kiiritigilamaw kunna ka d'a kan o y'a yira k'a fɔ ko maa kofɔlen condamné la min na k'a n'o yɛrɛ de kɔni ka kan denmisɛnnin 4 nin fagali la. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi n'a sɔrɔ Christopher ni a ka avocat yɛrɛ kɔni nana sen ka appel yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka kiiritigilamaw ka décision yɛrɛ kɔni contredire maa yɛrɛ kɔni t'o dɔn n'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa kofɔlen yɛrɛ kɔni condamné na peine de mort la wa wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka Uganda jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni la nisɔndiya kosɛbɛ ka d'a kan o y'a yira k'a fɔ ko maa kofɔlen nin dɔrɔn yɛrɛ de kɔni ka kan. Ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.